Il y a fini tout comme 1 million de tennis qui arrangé 1 million de maillots. Pas galantoro parce que 500 000 livres 500 000 livres par exemple plan ma. Angawari. Tu as Angawari. Hey, au fait t'as la ni Angawari diabi chikifa. 2 millions de kanga. Angawari. Nima neba. Neba ni toy. Nya on est taille ni toy. Angawari de ben na fa Angawari sara. Ne ba ki se monna. Fo ni Angawari sara. Just ne joy. Ni joy. Just etene do. Just ni boram. Wallahi ta wallahi. Just etene do. Wallahi ta. Na bado ni min kenila. Aye mu kan fana la. Ni alam ne kane invité. Ne ni terum so ka ta commande. Ladja. Yo bro, bon, c'est là que mobile me fera 2 briques 650 000. Ah bon? Mais elle est 150 000. Bro, en ne flower. E mi na ga foko musbire mobile photo chia. Il faut la mousse bien joie ça. Ne fana bala. Wa mo nan be photo cinema donc ayul blago jati kono. Allô, mec, c'est comment? Frère, t'abuses. Me dis pas que tu dors jusqu'à présent là. Tiens, toi-même tu sais, la nuit a été longue. Et aujourd'hui j'ai eu très chaud pour un duel de voiture, tiens. Toujours à faire la fête toi, de toute façon. Bref, dis-moi frère. On m'a envoyé une photo de mamie là, hier en boîte. Avec un mec. Elle déconne frère. Tiens mec, mamie n'est pas ta femme. Vis ta life tranquillement. Et une fois Bamako, vous allez continuer quoi, voilà. Tu as de ces délires toi. Non, c'est que j'ai surtout, c'est la galère. Et il faut que tu penses à rentrer. Il y a beaucoup de nanas à gérer ici. Et puis je te dis mec, on dirait qu'il y a une usine ici à Bamako qui ne fait que fabriquer de bonnes petites. Je t'assure. Ben en attendant, mec, essaie de m'envoyer un petit quelque chose pour gérer la soirée, tiens, ok? Tu ne penses qu'à ça toi. Va bosser mec, c'est mieux pour toi. Moi je suis sur mon projet d'album. Là il faut que je fasse des clips d'abord ici à Paname. C'est beaucoup de dépenses. Ensuite je penserai à venir au bled. Tiens mec, tu sais que je bosse aussi dans mes business. Mais c'est pas facile, toi-même tu sais. Tiens, finis avec ton projet d'album et tu rentres quoi. Et puis voilà, ton gardien là, il commence vraiment à déconner. L'autre jour j'ai amené une meuf à l'appart, j'ai tout calé. Il me reste plus qu'elle a mangé. Et voilà, il a tout gâté quoi. Ouais c'est ça. Soul c'est ton gars. Non moi, ça c'est pas mon problème. Gère ça avec lui, c'est mieux. Tiens mec, j'ai une petite à gérer là, on se rappelle. Pauvre petite. Ok, on se reprend après. Ciao. Ok, tiens, n'oublie pas le 2 points mec. Ok, on est ensemble. Allô? Wow, tiens, il y a quand Karibira. Quand tu m'énerves? Bon, Amaka, Nebe, Bachifo Chitena. Tiens, n'est rien finti là. Ah, ok. Donc, on a mis un chou, non bien? Ni a fille, ni te sais qu'à bon chauffeur.
Tiens, en bas que tu vois ici ça. Il n'y a film pas de maintenant. C'est ça. Il va t'en donner mon bilan drone. Amenons ou bien. Est-ce qu'il était à 16h tout mana? Amé série 119 parce que ni chocolat ni famille farakwe. Ok, faut pas te. Mais là 680 kita. On va blad dans la vie. À tout à l'heure. Allô, boss. C'est comment? N'y client belle de solo sang. Ani wari yere silendo. Donc il va faut petit ni na ka mobile ko ka je passe kanana. Mbakon. Ok, merci. On est ensemble. Bullshit. J'ai trouvé un pi. Rose, kulusi ba kun b'i kan dɛ. I bɛ ka taa yɔrɔ min na, n'i tagara ni dun ye kulusi in bɔ, sen bolo bɛ bɔ a la. Ne tɛ dɛ, kolo de bɛ k'a fɔ. Ayiwa. Bébé, ça va? Ça va. Mais ni mon fini soué. Il faut libérer la musique de là. J'ai gâté c'est ça. Have the shit there, taking it there. Il y a des gens qui sont morts, ils sont normal. Mais est-ce qu'il va calmer? Comment va revenir là? J'espère qu'il va chez Douma sans dire. Tu vas chez. Ne la meilleure de chez Douma faire un mettre ça. Ok, mais est-ce qu'il va calmer? Parce que ni papa ni papa. Non, t'inquiète, princesse, on va donner 19h. D'accord. On met ça.
Be? Wado ika ngata so jona te jato nyana wa. Ok, ante dumuni kɛ joona. Ano te sa. Ni tari ni beta so beta na ino. Ele nege benala. I bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan? Cɛ fana sa ishwalen do ko numa sa cɛ. Ayi sa, an ka ɲɔgɔn dɔ fɔlɔ. E ka ɲɔgɔn dɔn dɛ. Cɛ fana sa. Ayi sa, kelen tɛ. Sabali sa. Kulusiba kun b'i kan dɛ. I bɛ ka taa yɔrɔ min na, n'i tagara ni dun ye kulusi in bɔ, sen bolo bɛ bɔ a la. Ne tɛ dɛ, Kolo de bɛ k'a fɔ. Ayiwa. Sabali sa. Kana insister sa. D'ailleurs, même t'en bila so. Ok, Billy. Billy, angata. Puta madre. Bon, tá bom. Sofos. Lana. Kɔngɔ b'i la? Awɔ, kɔngɔ bɛ na. Bɔ sɔn minɛ. I ka sɛ fana minɛ. Sɛ wa? Awɔ. Ni cɛ ni baraji. Nin tɛ foyi ye. Dayɛlɛ. Putain, bem, e tem que ler né? Have a shit that gonna do. Yeah. Jangan tadi dek. Tu vois, non, sinon dans tout Mali, nous on a mobilisé la flatte. Vraiment? Non, je t'assure, ni venez de voir. Non, il y a maman là, nous, Chine là, nous, même les premiers ministres de ce pays-là. Waouh! Vous pouvez mobiliser des boulots. Tu es vraiment impressionnant. Non. Oui, monsieur là. C'est comment ça va? Non, au fait, il y a fini dans tout comme 1 million de tennis qui est arrangé. 1 million de maillots. Pas galantoro, parce que 500 000 livres, 500 000 livres, par exemple, plan de moi. À quoi? Tu as un wari. Hey, au fait, t'as la ni manga wari diable chikifa. Mais wari ko appeler une red latam comme ça. On va voir la fois quelqu'un. Ne baigi c'est mon nama, ne baigi c'est mon. Just giga nga wardi. 2 millions de kanga. Anga wari. Ni ma neba. Ne ba ni toy. Nya on taille bi ni toy. Anga war de ben na fa nga war sara. Ne baigi c'est mon na. Foni nga war sara. Just ne joy. Ni joy. Just etene do. Just ni boram. Wallahi ta do wallahi. Just etene do. Wallahi ta do. Na ba do ni min keri la. Aye mu kan fana la. Ni ala mine ka ne invité. Ne ni terum so ka ta commande. Non, ne a fini tout comme na bi. Wallahi les gars, faut restaurant ta ka. Alors, pour un 600 restaurant nous dumunu mande quoi. Allah nga tam la lezi la nga so on dora bana quoi. Non, en fait non. Tasa. Non. Ibaro restaurant kurondo rebe yin felanna o dumunu ka di turu.
Ça restaurant nous dumuni ni mandi ko fait. Dumuni akadisa walle ega bigo ma tu bala kam ta restaurant te ka ta ere idella ça. Le problème là la s'il te plaît ça. Il s'appelle ça. Attention on a mettre la vie. D'accord, on t'en la met. Ok, bye. Ok. Yo bro, c'est bon. C'est comment? Ça va? On y va. Tiens, Ça va ou ça va? on me dit que ça va pas. Hein. C'est bro. Ah, on oublie de faire. Ouais. Je suis fait dans ma 10 000. Au marché, là. 10 000 euros. 10 000. Moi, c'est qu'il n'est pas clair. On va voir une tour, regardez. Ouais, non, bro, laisse tomber. C'est l'heure au centre, le marché fait n'est C'est mal, le marché est à 10 000 quand même. mais au moins, ça avait les forfaits sont sur quoi. Non. Sans doux, il y a des Sénégal qui le marché plus. Mais juste pour quoi. Entreprise, c'est juste là. On arrête de traiter avec lui. Non, attends. On fait un bas sur eux. Ou à pochon, on fait un bas. On va jater au bed. Non, il est jaté au bed. On sera mouvement pour créer une marque. C'est nous nous menons toujours dit ça. Go faut que na restaurant wa quel peu de rendu ne boulot. Mais je pense ni wa fla soro ka faraka. O ko ngase ka faire ko. Che, bo ko mtuma nu fana ka emporter ko. Che, bo ko foi famun ko la. C'est vrai. Bora ka wa fla di nu aburu tin masa, no lu ka war farala. Quand wa sa bo kan faire ko idonga gros bébé wile tan comme ça. Donc, je sais pas quoi. Tu as vu des nous c'est là. Comment il y a un programme qui est avec un jaté? Non, non. C'est Joe. Il y a un jaté bed. Joe, juste fais ça, juste fais. On est juste sur. C'est ça que Wakati n'est pas de phénomène. Avec un ouais. C'est ça. Allô? Ouais, gros bébé. C'est comment man? Tiens, quand faut. Ah, où tu te vois là? T'es voir là de boire quand on voulait 100. Ouais, là en bas, Ang mobile na mako 9 millions. Ah, Boa bora kan wole 100 ko 8 millions de babul las. Mais woro problème ndo rebe moi. Essentiel était mobile la kata lever ama quoi. Bon, wagale mena era bolo en tant comme ça. De bora ka wa flami nchoma na sra ka di demsen ma ka déposer mo comme ça. Le mobile libéra ma droit ni ma ti tana am 500 000. Il n'y a pas de problème. Il y a 10 000 mines d'âme de nene mignon. Il y a 5 000 tas, il y a 5 000 dames. Aïe. Autant problème est ça. Téléphone d'ama. Ok. Allô? Ouais, mignon, c'est comment? Ouais, ça va, alhamdoulilah, il est là. C'est bon, ma ti tana ka ba la di bora kan wole 100. Là, mais on a bossé. Joro mega fama. C'est au Kalia. Ay mobile tabata 8 millions na quoi. Aïe. Donc il be nyama be wari amu ni wa flami ndama nga essence ka mobile na kata livrer quoi. Comme ça ni mati tana am 500 000 fina. Mais bro, est-ce que c'est sûr que ni mobile tara di war techi? 500 000 amu ko ça va payer 500 000 terke. Sérieux? Commission 500 000. 5 000 c'est qui gros be mo droit ka déposer mu 100. Bon ni mobile tara dans problème fou eta la. Je suis na droit nga cho auto je suis na samedi soir jalia. Hein? Oh, il faut pas fouetter. Wari, am ta chima 100 même te poti kuna. Pour gagner un temps jona che. Aïe, Zena, ante 10 000 minutes. 500 000 attaché. Aïe, faut ta molo ni ambeka nga capital de Dima. Non, 500 000 na che ni je suis na de mobile be livrer d'oro anga 500 000 be dama. C'est sûr et certain. OK. Ambe dépôt qui consiste ça. Ok, merci. Mignon. Bro, angatan chijona. Asikile no ngache o warte ka soro. Cheu la appartement ko la. No me appartement ta che. Jate unyena.
restaurant que il m'a dit. Non, comment t'es que? Il y a goût chimique qui boit un bateau comme C'est vrai ça. mais une belle qui n'a pas brûlé jango de. Eh Aïcha. Ne ka talo yɛrɛ bɛ e fɛ yen nɔ e mana n'o ye fɔlɔ ko ne kan ka ɔrɔbu di e ma. Ne ye talo in siri mana fɔlɔ ka bila gilan jugu na tɔ ɲɛkili bɔra kɔ de sa sini bɛna d'i ma. Aïcha hali ne tɛ siribu d'i ma yan bi. E Safi. O bɛ mun k'e la? Kana insister nin kan yɛrɛ. Ne ka ɔrɔbu ne y'a don siɲɛ 2 dɔrɔn de. Coucou les oligos, vous êtes là? Ça va? Vous allez bien? Ah, dame de caneto déjà. Foi maquet. Foi maquet. Foi maquet. Ah, ils ont les baffes là où elle est. Eh, où elle est? C'est là. Adore. Où il est? Oui. Oh. Ati dia ko ɔrɔbu jango donna. Ɔrɔbu jumɛn? A bɛ se ka ne bi cɛkɔrɔba nɔ kɔnɔ. Titata. Tiens là Aïcha. Tu abuses. Elle abuse. E ka cɛkɔrɔba ni ka ca ni bɛɛ ta ye mais e y'o ye bɛ mɔgɔw ka ɔrɔbu singa na. Ne taara ka wari dɔ don min na yɛrɛ. Dun. I tɛ titata. Ni i tata san bɛ kuma Ne dabila. kɔni ka so man jan yan na. Kana ɲina ne ka pereki kɔ dɔrɔn. Ɔ ne ka ɔrɔbu min b'i fɛ i kana n'o fɛnɛ y'i bolo. A ye n bila yan. Zeli. Jɔn y'a invité celui-là. Ni mara ka kɛ dɔ de. Ko butigi de bɛ nin bolo sugu ba la. Lamine ye wa? O bɛ dumuni wɛrɛ dɔn ni basi tɛ wa dumuni ye. Fo tuguni dɛ. Nin tɔgɔ de ye Jos. Jos. Olu ni waritigi b'a dɔn fɛ dɛ. Donc su in na an bɛ emporter bɛɛ kɛ. Emporter ye nɔgɔmani ye o. Wa n bɛna tila tuguni n'an tilala dumuni na dɔrɔn n b'a fɛ ka taa n bila boîte la. Kana nin fɔ ne. Ça tombe bien ne ye minɛ ta. O dafa di la. Mɔgɔ t'a dɔn. De joli ye min fɔ kɛ ni fana ye sugar daddy dɔ sɔrɔ yen nɔ o t'a dɔ fara misi kan. Mun n'a ka ko nu. I sɔnnen du ye o. A banna. O taa ko nana ne yɛrɛ bɛ taa ɲɛda nettoyer. I kɛ bon bɛ dɔɔni. Awɔ ça tombe bien. Ne yɛrɛ kun mago bɛ ka ɲɛda in bɔrɔn bɔ dɔɔni. O bɛ dɔɔni fara beauté ni fɛnw kan. Oh ala. Nana n labɛn ka ɲɛ. Mɔgɔ t'a dɔn ni nin bɛ kɛ occasion ye. Fana bɛ sugar daddy dɔ sɔrɔ. Ne ya kale bɛ no yi ɲɛna tuguni. Tile kana ne ka dalata in kɛ dɛ. Yɔrɔ n y'a f'i ye ka bila. E t'i sigi ka chapeau in ka don joona i bɛ n'an taga yɛlɛ ka se. E mago bɛ kale la. Awɔ. Joli tile kana n da I t'i kun to yɔrɔ kelen ye. I b'a dɔn bɛ sini cɛ ka ɲi. E wala ye sa. Ko dɔ de fɛnɛ ni sanga dɛ. O y'i ka sugar daddy dɔ ya. E dun b'i ka sugar daddy ninnu jabɔ. E n'a Aïcha tɛ kelen ye. Aïcha de dɛsɛlen don. Ne dabali banna Aïcha la. Ne tɛ singali kɛ o. A bɛ singali kɛ. Ne tɛ singali kɛ. Wa a y'a sigi n bɛ taa o bɛɛ lafa sisan. Ala. Sina de ka di sa. Sina de ka di sa. Joli na n ka dalata in kɛ dɛ. Tile ka na n ka dalata in. Ana kamalen dun yan. Mun de kɛra? Ko ne filɛ ka message ci ne ma sisan k'ale bɛ kɛ retard la dɔɔni k'an ka taxi ta k'u ka taa. Ko ni Magal ma kɛ ni terimuso bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ. La vieille, e fɛnɛ sa. O tɛ Safi dɔn wa? Ma foyi fɔ a ye. Ma foyi fɔ a ye k'aw gɛn. Il faut que ka bɔ a kalama. Ko ne de don. An bɛ taa joona, an bɛ kɔngɔni kɛ ka tabali fa ka na TikTok kɛ. Mɔgɔ duuru ka ca taxi kɛ. E fɛnɛ sa, anw tɛ wa? O ma sini ko la. Ne sigi dalata ka su kɔnɔ. Mɔgɔ b'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ k'an tester de ka lajɛ. En tout cas, an kɔni bɛ wari ba de bɛ nin kun, ne b'a kalama. Et puis an ka taa ni emporter fɛnɛ ye dɛ. Restaurant jɔ o de. N'a bɛ nin kɔnɔ, ni min jɔra mɔni bɛ kɛ ko ka taa hôtel de la bi. Ni c'est trop. Mun de ka sugar daddy kun ye ɲɔgɔn de kɛ. Taxi ko ma nɔgɔ. Wuli. Ale parfum fiyɛ o la, ne y'a kuma fɔ ɲɛna. Awɔ, bɛɛ ka parfum ta. Ata. An bɛ taa. Awɔ. Ok, a ye na. Shukura. Yɔrɔ o tɛ tila ko ka bɔ ten.
Ça fait pas un soirée. Écoutez. Eh, au bébé la boue. Tout à Ok, plat de résistance, dessert. Ada. Eh, itu mana be quoi? Mana tele kuna. Eh, ba mana be? Bana. Olu fana bɛ se k'o ye ta. Ni man taa ban dun, ne bɛ taa n'o jɔ ye, ne kɔrɔmuso bɛ so. Ne ma surafana dun kama. Ne ma kilina ali Ne ba na. Aw teliya de, aw fana kun bɛ na ko mɛ o lajɛ sa Aïcha yɛrɛ ni Aïcha ye pan na mɔgɔw ka invitation kɛ yɔrɔ la i b'a fɔ ko ayi I bɛ fɛ ka bɔ i kɔ de ya? i sigi sen bɛ dɔ ɲɛ Iya, Aisha sengit saya. Ne ba zara. Ni mo ko ni. Oh, ale ko ko. Je pense qu'il doit plus tarder. Nous ne posons aucun je suis toute belle. Tu vas habiller tout comme mina. Hey, d'accord, je t'attends, à plus. Alors, on va tomber jamais. Il va plus tarder. Ils sont accueillants.
Aïcha kɔni Aïcha lafiya dɔrɔn na sa Aïcha kuma fɔ k'i lafiyalen mais e fɛnɛ bɛ n'i tɛgɛ don la ka lamaloya K'a mankan bɛna bɔ masina fɔlɔ. I bɛ sɔn tigɛ kɛ. A kɛ dɔɔnin sisan. a tɛ snap sa ko ne cɛ de bɛ k'a sara Yan tɔɔrɔ dɛ. Taa kuma fɛ. A kasa ka di dɛ. Ça sent trop bon. An bɛ se ka dun daminɛ ubiyɛn i y'a cɛ nɔgɔ. an t'a ma hɔn An t'an jɔ. ba kɔnɔ sa A ka di tiɲɛ yɛrɛ la. Livre tiɲɛ in mɛnna kojugu. i b'a fɔ ta Ɔ subhanallah. a tɛ n'a fɔ i ka suivre da jugu ye A dɔw ye. Sana. Oh là là, mon bébé là. Comment tu vas? Bonsoir. Bonsoir. C'est comment? Ça va. Donc, vous savez comment dire là-bas? Ah ouais. Manger, hein? Mais ce sont mes amis. Ouais, ok. Aïcha. Enchanté, Aïcha. Elle, c'est la vieille, La vieille. la plus sage. Oui. Comment le gagner? C'est quoi? Il va venir la chérie de moi. Qu'est-ce que tu prends? D'accord. Combien que t'as joué? Hein? Tu es gentil, tu nous as invités au restaurant. Après. Comment tu vas? Ta journée c'était comment? Ouais, c'est. J'espère que tu t'es pas trop fatigué. Non, pas tellement. Les boulots. Ouais. Voilà, une qualité. Agnès a là, il est tellement bon. Il faut juste manger. Non, ma femme, c'est la dope. O kɔni an b'o ko de. Walayi. N maloyara k'a fɔ. Non, faut me regarder ta. Faut me regarder ta. Oui, là. Comment ça va? Mobile, c'est là. Ah là, c'est bien, alhamdulillah, pas de souci. Non, ça n'est rien. En plus, les mobiles, ils m'ont pris une non, et on est dans mon corridor, ça, sinon, t'as sort. Donc, on fait comme ça. Merci bien. Ça veut dire que nous avons un bolognaise là. Nous sommes sur le Kajal. Amin tangan ni. Ouais, au fait, nous allons commencer. Ouais, mais souvent, nous flânons, nous. Ce sont des occasions, nous n'y nous soleil, ça de nous. Oui, cousin. Non, mais cousin, et frère, il est dans la tour. Cousin, au don, on donne 3 500 000 de cousin. 3 millions. Ah? Mais le problème, c'est quoi, tu sais? C'est-à-dire, moi, je vais voir à ta fante, il a été wari, il a fini, il a quoi. C'est ça qui m'énerve. Non! Eh bien, moi, là, il doit rester flâner un comment? Eh bien, moi, là, pourquoi? Est-ce qu'il y a des mains?
boy John on a réussi là. Donc du coup, Aïssa, non, qui quand on ça parce que wari. Parce que wari que tu comme la tête que tu go. Naki mango réussi bien. Et puis 15 millions que ça que on tout dit. Katano et au ligidi ka so fanga bien. Jamana bu que tu mai. Non, il doit gagner bien ça parce que moi il non fait ça. Moi il non fait na nya fina tu comme na ni ka wari i kana wari tay ka fara ka wari ligidi tay bolo ko ka yala na jamana ko na la. You know how? Tu sais, elle me coordonne quoi, c'est pas le jeu quoi. Parce que non. Où tu vois? Non, on sait la quoi? Hein? Mais, il m'a dit, il y a un tauram nega, à blague moi. Jateu. Appelle-la tout. 60 000. Mais alors, allez, elle est pour qu'elle maman fait bien. Ah oui, tantôt. Sinon. La personne que vous essayez de joindre n'est pas disponible. Voilà. Boîte humanitaire, ça va falloir une Ah, oui, Giro, thank you. Asulla chef lo fui poner. La personne que vous essayez de joindre n'est pas disponible. Ahí está con el La personne que vous essayez de joindre n'est pas disponible. Je l'ai le vieux là où il est. Aïcha, pourquoi on tourne le lait du Shukura. Bicha nous met Antoni. Bon, invité quand même. Magni shukura ngau. Allô? Et tu redis ça? Elle va dans ça, mais urgence il est bien ça. Elle va dans quoi les urgence. Tout ah on attends nous voilà la carafe on ngolo ko wolele ko no fara joga ya invité ni boss ma war sari basa ¿Cómo era? Posso comer cartone, né? Minha filha, de minha mamãe.
Ai do mai ai do mi mani ko ni dane ka ai do mi ngi mo shimo ke ai na an ko bai ai kuma ta bla ko ai o beto ai na o e ki ke frani nga se ke frani nga ai abone aku ni de balbon kono ko fala de ngama baraga itika sha amina fona do nu ono fene ko dumini ha ai na ai kare da bla wale ali ga sha ala ga sha Just no mana. Avec la yelle de point. Chérie, elle est sérieuse. Tu as fait mon grand oui. Au fait, mana, nous pouvons inviter à Rosana. Avant de remonter au Jakulu là-bas. Eh, Joss, en plus, ça te dit que là-bas. N'est-ce pas flâner d'eau là-bas. Respect commissaire. Respect commissaire. Oui. En tout cas, nous bien ngala nunga. Mo flaré ni ato mo télé. Ah mon homme c'est que nous bien ñoo fait. Attends, non. Ah aussi. Commissaire, ne t'a pas Aw b'a fɔ n ye ko min na aw ti ka foyi kɛ dugu in kɔnɔ yan ni suyɛni ani vagabɔnya tɛ. Ma vagabɔnya kɛ. Ni jigi daminɛ. Aw bɛ tiɲɛ bɛɛ fɔ sisan ou bien b'aw kulo. Ne t'a la koyi. Ninnu bɛ fɛ k'u ka gɛrɛgɛrɛ de yɛlɛ ne la. Sinon ne ma foyi. I nana ka bɔ yen. E t'a la aw bɛɛ kelen. A y'a tiɲɛ fɔ. Sisan n tulo b'a la. A kuma a ti la. Commissaire n bɛna bɛɛ ɲɛfɔ. Jatew dɔn. Commissaire amina tiɲɛ fɔ. A teliya kɛ a bila ci wɛrɛ tɛ n'aw ta ye quoi. A kɛra don dɔ la tilegan fɛ. Bro, cɛ i b'a dɔn ko dugu jalen don. Dugu bɛ kak. Cɛ ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu. Fantanya. I b'a dɔn. I bɛ ka bana de bila ne la wala. Compteur bɛ couler la. Ji facture nana. Et puis loyer 3 mois de bana. Soin, an bɛ bɔ soin kɔnɔ, ça c'est sûr. Cɛ ni ici u nana gɛn ka bɔ yan nɔ a bɛ kɛ maloya yɛrɛ. Maloya ba. Ndakawuli. Jamana in ko bɛ ka gɛlɛya koyi. Mu cɛ ninnu ɲɛ bɛ ka yɛlɛ sani. I b'o fɔ dɔɔni ɲɛ yɛlɛ ni bari don sisan. Mɔgɔ o mɔgɔ ka numéro de bɛ ne kun. Ne y'a bɛɛ wele a si ma ne ka appel ta. Wali tɛ k'a diya na. O ma nɔgɔn sisan dɛ. Ne dun ma tila. Fo ne ka yɛrɛ di min sɔrɔ n bolo kɔnɔ. Ala. Dɔw tun bɛ ka ne jala Facebook k'a mɛnna. Ne tun tɛ k'ale temps d'a ma. Ɲɛ b'a la tile 2 in na a ka choguani yɛlɛmalen don a bɛ fini ɲɛnamaw don a bɛ mobili dagabanaw kɔnɔ
ka numéro bɛ o mɛn'o wele k'a lajɛ. Allah réseau sanfɛ mɔgɔ ninnu i t'olu to yen n'i y'a sɛgɛsɛgɛ hali a dɔw tɛ dumuni sɔrɔ ka kɛ. Sa nin t'a to ye sa est ce que nin bɛ kɛ yɔrɔ dagabada mun na e b'a ka photo ye a bɔlen b'a fɛ ko dɔɔni bɛ nin kun dɛ. N'i ko tɛ a wele. N b'a wele k'a lajɛ. Dɔɔni b'a kun sisan hali n'i y'a ka foliw kɛcogo i b'a dɔn ko dɔɔni b'a kun. Kabini n b'a dala kuma tɛ bɔ. En plus butigitigi Amadi ko k'a tɛ juru don an na tuguni k'a ka wari cayara n na Ale kojugu. kɔni ta tɛna sara yan. Ça c'est sûr. Bro, ne tun bɛ ka ji jate dɔ la Facebook sanfɛ a mɛnna. Cɛ, n'an ka lamɛn a bɛna min fɔ n ɲɛna. Oui, allô? Ça va? Oui, ça va, alhamdoulilah. Ma chérie, comment vas-tu? Tout va bien, bien. Ne diminue le kɔrɔ. Ah bon? Pourquoi? Ne tile filani kɛ dɔrɔn message ci la e famana ka message ninnu ci ne ma. Non, ma chérie, c'est pas ça. Il va rendre comme avion ni ɲɔgɔn cɛ de. Business ou là. Par-ci, par-là. Donc, au dɔrɔn de do. Sinon, i yɛrɛ nostalgie ba de bɛ na. Tiɲɛna, voyage diyara. I ka affaire u bɛɛ ka ɲi. Ouais, pas mal. Affaire tout doucement. Ok. Mimia. Vas-y. Téléphone dɔ de nege bɛ ne na ko Redmi. Ah bon? Redmi. Ne kun bɛ fɛ i k'o dafa ne ka a san kɛ. Ok, problème t'a la. E bɛ min sisan? Ne bɛ so. So, tu fais quoi? Je fais rien de foyi la. Ok, problème t'a la. Donc, i bɛ ne sɔrɔ ne fɛ yen dɔrɔn i segintɔla n'i ka téléphone bɛ segin. Ça c'est pas un problème. Merci beaucoup. Ok, à tout à l'heure. Ok, problème t'a la. Donc, à tout à l'heure. Bisous, bye bye. Allez, bye, bisous. Ko ka taa sɔrɔ appartement na k'e bɛ n ka téléphone di yan. Ala a banna. I tɛ na ka taa ɲɔgɔn fɛ. Jɔnni ne tɛ ka taa hɔn i ka chapeau minɛ n'i y'o don lala i na pari su in na ne bɛ taa n ba ka bitigi kunna n'i taara kana na ɲinɛ an sama kɔ dɛ. E kɔni ne ni n ka téléphone kura bɛ segin ka na i b'a ye. I ma jate ye makan mɛn ko k'ale bɛ fɛ k'a ka téléphone ne falen ko 100 000 de b'ale bolo a bɛ fɛ k'o d'a ka téléphone kɔrɔ ni ka k'o falen ne k'o dafa ne dun ma fɛn far'o kan minimum o ye 150 000 ye. Cɛ an b'o kɛ cogo di sisan? An b'o kɛ cogo di? I b'o kɛ cogo di ne? Bro. Ne bɛ n yɛrɛ ɲini de. A tɛ changer. N'a fɔra ko so juru b'an na crédit t'an ka compteur la hali an ka sɔrɔ fana ko juru b'an na ale b'a la ko téléphone an bɛ nin ko kɛ cogo di? O tɛ foyi la ni tɛ téléphone ni téléphone bɔra dɔrɔn fo ne k'a sɔrɔ n'a bɔra dɔrɔn fo ne k'a sɔrɔ. Ne kɔni yɔrɔ min na taara ko min kɛ nin plan in na a to ma n bɛ nin ɲɛ yɛlɛ o kɛlen sisan o kɛlen. Kuma! O kɛlen an taara Sofox ka appartement de la. Ok, y a pas de souci. Je suis en ɲɔgɔn ta. Problème foyi t'a la. Ok. Cɛ, n ka cɛ. Sɛgɛ b'i la de, i m'a tɛ sigi bi. I ni sɔgɔma fɔlɔ. E tɛ se mɔgɔ fo la wa? Téléphone ma ne kun bɛ téléphone de la. Bon, i sɛgɛnnen don, i m'a tɛ sigi. Ne ka ci dɔ bɛ yan, i bɛ taa ɲɛnabɔ n bɛ 25 000 di ma. E ka ci dɔ bɛ ko ɲɛnabɔ e b'o 5000 di ne ma. E bɛna ne bila ka jɔn ne faga bi tugun. Tɛ mɔgɔ si faga, n terikɛ Jɔsi b'o la. Jɔsi ya? E ni Jɔsi bɛɛ tɛ kelen ye wa? Cɛ jate ninnu bila sa. Ne ka 150 000 de b'a bolo. I bɛ taa minɛ i bɛ 25 000 bɔ a la. Cɛ ne tɛ se ka taa ka bɔ n ka da la yan sa cɛ. Fana sa. Dɔ de kan ka na 500 di yan. I ni bujara yan, a tɛ jatew tiɲɛ. E k'a fɔ k'e bɛ 5000 di ne ma. Ko dɔ kɛli t'e kɔnɔ bi tuguni. Foyi. N ka cɛ n b'a dɔn an tɛ ɲɔgɔn faamuya. Bɔ yɔrɔ jan de ka na han. An bɛ ɲɔgɔn bolo ou bien? I tɛ ne ka jɔ yan. Cɛ e ka ko ninnu kɔni e ka ko ninnu cɛ. Yanni ka na n bɛ sigi. N tɛ bɔ da la. Cɛ wuli sa. Cɛ i ɲɛ b'e la quoi. E y'a ko in ma ɲi de. Cɛ. N kɔni bɛ taa i ka ci in na. Mais a dɔ wɛrɛ kana kɛ dɛ. D'accord, n bɛ taa ka na. Ça c'est mon gars. Ne bɛ sigi. Ayiwa. Allô mignon. La voix est libre. I bɛ se ka na ni jatew ye.
Alors bébé, t'as aimé? C'était très bon. Ah bon? Carpet, on a fait me gagner la main. Tu n'as rien vu d'abord. T'es fauché. Hey! Oh. Et t'es belle pour y voir. Mais raconte Jory là. Jomo la carré. Mais pas mal ma foko. Kuko pour nous petit bois d'essai. Tiens là. Non ma ko igenda. Ki mo kumuru na planeta. Sigida be ko bon kala mo ambi. Tu veux savoir là. Baby. Est-ce que tu t'as fait mal dans une vie quand c'est un no angomi? Tiens. Donc du coup nan kila lola am tika téléphone ko nyeni. Nous sommes observés. OK, problème ta là, j'arrive. OK. Kadide. Goro bebe a dan ye koyi. E kan ci k'i b'i sigi yan kan kɔnɔ i bɛ wuli ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye. Et puis a yɛrɛ ye numéro min di ne ma numéro in tɛ ka don quoi. Cɛ ne bɛ nin dɔn. Nin n'a ka cɛ i yɛrɛ t'a dɔn min ka fisa ni min yɛrɛ ye. Ale tɛ ne de don.
jɔn bɛ mun ɲɛ? Ne ye yan appartement gardien e yɛrɛ ye jɔn ye? A bɛ min? Jɔn? Million. Million wa? O tɛ million ye o. O ye maɲa de. Ne ka minɛnw bɛ min? O ye mun minɛ? N ka sagi. N ka téléphone. E ka sagi ka téléphone wa? E y'o di ne de ma? N ka sagi. N ka moto tile b'a kɔnɔ. Moto bɛ duguma. Moto wa? Moto foyi tɛ duguma. Hey. Ne ba, I ka minɛnkolo ninnu cɛ ka bɔ ne ka n ka yɔrɔ nettoyer. Aw jɛmakan de don. Ne tɛ convocation tigɛ ka na dɔw ma ne ka sagi. O kɔrɔ yɔrɔ min ja wayi. Ɔ an jɛmakan don. O tuma e bɛ ne kɛ nkalontigɛla de ya? Hey. Ne t'i ka kalabanciya la dɛ. N ka so wari jan. A b'aw yɛrɛ di Bamakɔ kamalenbaw de ma u bɛna sunɔgɔ fura k'aw kɔnɔ ka aw bolofɛnw bɛɛ cɛ ka taa. Ne ka wari jan. N'i ka ne ka wari di ne ma. O jo b'aw la o. Commissaire yɛrɛ ɲɛ ala sisan dɛ. Ne sen foyi tɛ nin ko nin don. Nin daminɛ! A b'aw kɔnɔ min na da aw kɔ ni manamanakan in fɔli de la. Donc, aw ma kulonkɛfɛn foyi sɔrɔ fo ne kɔ. N b'aw datugu kaso la. Pour vol, abus de confiance. B'aw ci mun kalama. Aw bɛ san caman de kɛ nin kaso. Aw bila ka taa n'o ye. Aw datugu. N'a appartement o de ma di dɛ. I ka appartement wɛrɛ. Awɔ. O b'i sɔrɔ kaso la yen. Ci fosi t'u la ɲɔgɔn na. N bɛ n sama ka bɔ aw ɲɛ la. Karamɔgɔ, o kuma an ma taa yɔrɔ la bi? Ayi, an ma taa yɔrɔ si. Ne sɛgɛn lafiɲɛbɔ la, miliyon ninnu na n tɛ taa yɔrɔ la. Aw yɛrɛ ta in ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn dɛ. Ka tilen k'i sigi. N denkɛ, hakɛ to i ka da yan dɛ. Hakɛ to yɛrɛ de koyi. Salamu alaikum. Kɔri baasi t'i la. I bɛ hakɛ to yɛrɛ de. E ye furu kɛ? Awɔ. Alhamdulilayi. N'i bɛ mɔbili kɔnɔ i muso de don. Awɔ. N denkɛ, a na kɛ komi e yɛrɛ muso ka ca dɛ. Awɔ. N denkɛ. Maanifin kɛra diɲɛ fɛn o fɛn na f'i i k'a dɔn ko sagakun bɛ yen ka sira ala ɲɛ i k'a dɔn ko diɲɛ so sigi wagatini kunkurunin dɔrɔn de don an bɛ dɔnni min na i ko bi n'i ma ɲɛ i bɛ sa fo k'a sɔrɔ i ni ala bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jɔnni i mana kɛ ɲɛnɛmaya baara o baara la f'i ka sira ala ɲɛ i y'a faamuya ni n donn'i gasi la i bɛ yafa n ma alhamdulilayi. Nin tun bɛ mun nɔfɛ? Cɛ foyi. Ji kan ka taa.
Inshallah, a b'a bila ɲɛnɛmaya kow don a b'a dabila ala bɛ maa waju waati ni waati de e kɔni ye min fɔ a ɲɛna bi nin diyara ne ye dɛ alhamdulillah. Ndabla sa yoro shishimandi. Ndabla sa yoro shishimandi. Ah, goma ikera sosola. Wesh. Plomb pour nous Ndabla. Mijo. Mijo. C'est ni Ndabla ça. Mijo. Sina jule tumun. Inderge. Oma. Jina de b'a ko a meleke busantigi. Ne yɛrɛ ma nin faamu kɔrɔ ni jinamuso dɔ de mana nin se. Subhanallah. Ah! An ka taa nin ko ɲɛɲini. Emma. An ka taa e ka bila ɲɛ ne t'aw ka nin yɔrɔ in ko ɲɛ dɔn kosɛbɛ. Yo bro, c'est comment? Ça va. Tchejo, e bɛ ka mun ne dogo ne la de? Ko de ma bɔ ka faux pas dɔ kɛ tuguni dɛ. Cɛ i fana sa, est-ce que ne ni faux pas kɛla bɔlen don? Mais mun na i ja wulilen don nin cogo la tantɔ? Ne ja wulilen tɛ foyi. Foyi tɛ n na. T'es sûr? Gros bébé, tu n'es pas dans ça. Il veut nous. Tu sais ça? Il t'a ton fiancé m'a donné. Si tu le dis, bref, en gros, toi. Ah, sinon. Jate l'oreille. Il va revenir là. Il va se choix non. Sire. Mumbe du kono bakina. Allez, rere kodo. O ma sara da. Amasa. Mais atara jate dɔ de hôtel la o de sara bolo yen nɔ. Hein? Cɛ ni Ndabla. Et puis i b'a dɔn a kɛra cogoya min na k'u to match 12 la a bɛ ka jate gosi i b'a dɔn ko a kɛra jɔra de yan o kɛra salen. Cɛ kana saya galon da mɔgɔ la dɛ. I hakili sigi saya galon wa mun de b'i la ko min kɛra ne bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna. Pourquoi tu es bizarre comme ça? Ne ma dala ne ma bɔ ka faux pas dɔ kɛ o. Il faut depuis nana je suis bizarre. O ko mun de kɛra de? Mais mun na i ja wulilen don i yɛrɛ ma tan? E ni ne an bɛ ɲɔgɔn choix sa. Ni fɔnɔ b'a ni cɛ. Cɛ a ka nin yɔrɔba in na yan nɔ fana sɛbɛlama foyi t'aw bolo.
Tchadjo, il pourra animer une fois ça darado de. Comment elle va? Chantado, ayara la drogue, nyanyarata. Quoi? Op ma fare bela. Abe fon ne non assistance à une personne en danger. Il sera kaso gen dorongama. Tiens, je suis déjà embrouillé. Vraiment, il can't en ita faraka. Vraiment. Eh, ne baka nyefi nyana doroni. Il pourra kan kolangolo mgesa comme mese qui sera kofé. Il kuma to akere fe doron? Même kusira na ima choix. Ah! Tchadjo. Il règle le problème par économie. Basta. Ala jeli doron fe ngana so. Awaga hiniki. Sari bolo hotel là. Wallahi. Yeah, n'importe quoi comme ça, non, c'est fini pour moi. Yeah. Et parents ils n'ont méré. Yeah. On peut ici. Ah, Sofos, bini ko kare chogodi. Ako be chogodi e be ne nyinga wala wa. E bi se ka ta tugodi ka waliden to saya ni balo che ali ki mago do ala. Ha, oh, asara da. Ama sai kuna jarau. Akara kuna jari. Aka sisa de kun wuli lafe. Ma aka pompo kun ba poshi kono. Mogola ngulum. Jai be siran. Atara. Kata. Ama tade. Abi gere kono. Ka kono wa? Ake kono ge. Che, keme fila dama ka moto taxi ta. Afa konte na sa. Ka keme fila dama wa. E ka war blale ne bi ne kun. Che ifana sa, I bla kona sa. Ina na nambiga wari dima, mbe do fara kan ya. Ah, sisa ne kuma na o. Me se ka keme fila dama. Me mi ngoni fie. Ni nga ka laban. I nege ko so ne te ta ka so la de. Ya me. Okay, ame no wanta ko. Mardi. Comment ça? Kaga crise d'asthme de ville là. Che, Jo, ikuna jaran zena re. Wallahi. Jo, ibalo. Sirega histoire ka fara eta inga. Di pakera. Ne sirane no re. Ah, ne sirane re. Jo. Jayen ko ju jaman ba de ke. Est-ce qu'on t'a lajɛ ka changer? Et tu m'as fait. Il va donc avant que Denis bana inga wili. Che, kudo kerana la ne ma fui fon. Comme na me ka ta part la. Ena na chokora ba do de silen do dala ka chidi na maku dongo do amena ni musoye ya adona ta bona ta. Ah bon? Ouais, ameka jana yake amai sayatu mo averti ameka chichi faudra. Bon. Madame, est-ce que avertissement? Non, oui, bon. Tejo, il va la marie tiens une fois. Tiens, un coup de coup pas de nègre. Alanga la jega changer, yani saya ka sama. Surtout mo yere ka satin fou. D'ailleurs, fakuru ka wajulu be shuina. Est-ce que ante ta yeno? Bon, madame la de, elle be chogo mina. Tiens. Mon gars, ouais. On va t'arrêter. On t'a wajulu ka. Anga la be juno.
alhamdulillah aw ke pe karamɔgɔ bɛ na ka ban a bɛ na sisan Aidara karamɔgɔ nana kalandenw karamɔgɔ nana karamɔgɔ nana alakira kanunba nana i bisimila karamɔgɔ nana kalandenw karamɔgɔ nana bisimila o karamɔgɔ nana kalandenw karamɔgɔ nana i bisimila o wajulu ka ɲɛ i ka kurahana kalancogo fɔ n ye bisimila o wajulu ka ɲɛ i ka hadisaw kalancogo fɔ n ye bisimila o karamɔgɔ nana kalandenw karamɔgɔ nana bisimila e karamɔgɔ nana kalandenw karamɔgɔ nana i bisimila Aidara bani Kurɛshi ani bani Hashimi ka kira mɔden kori baasi t'i la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين سلو على يانغلي هرلا يا ربي على خانجي هرلا آمين سلو Aidara من بركة فسامين داناني Aidara كلا خانا سرا آمين سلو نيه ففكه Aidara نيه غنو نيمانا على دي بيسرا tiens Masolo fi ka sabali. Tiens. Wati bembo de kuma fo moyi. Aidara. Solo ni sola ka sabali. Aidara. Ka ke duguma khule. Solo mo be kla khala bayin kono di. Tiens. Aidara. Masolo ti soro fi ka sabali. Tiens. Oh bi wala anda bi men no fede. Aidara. O ye bi demisenu tabuli. O tiens no. Aidara. Jogo mi me bi demisenu na. Aidara. Sulu na nyere makmo kha ala yere bin jigana Aidara basitande kalima vamni Aidara na sulu fo dimsenu nga do anga nga masa ubunya di tiens masa manyogo fawfa aba fu masa damade I masa manyogo febebe sulu kiga bonya ka su beyoro la sulu ali koroma nyogo munu be sulu ki jija ko du bonya sa Aidara o tiens Aidara sulu niya me ne ra shirifu ke ne ko jondo di basita bele basitande Aidara ale ne ba Aidara wa sulu o ti soro choko shila figa so ki masa ubunya di tiens sulu ni masa ubunya Aidara ibe femi nyini fo ala fena ko di ma di tiens sulu Aidara fo demzo nga so ka ke duwa udi uyedi tiens o ti soro figa so ka masa ubunya di o tiens Aidara sulu Aidara ala bi ko kuye sa ne ma deli ka kene sigi Aidara ko kene ko ma biduru kun ba khono nala Aidara ibaye ni do wore kene wore sigira tuguni biduru wore be fara ka bi ke keme Aidara sulu ne janye tesa basitande ne bi mi fo o de do Aidara na sulu ni mela femi nga jugu Aidara sulu o jeneya demsonu nga jeneya sulu jeneya mai billah Aidara sulu jeneya shekle ngabi kelen be de made shekle ni ye jeneya ka shekle sa mi olobla ala mako ti ka fuila sulu de la ka teme wa ayi sulu kana teme de Aidara sulu ni teme na ga ko bana Aidara e ko chogodi ko shenkele sulu ngami shekle di ma Aidara terima ba mundi sulu o ye shekle sa mi olobla sulu ne ko mi e flake du sulu mi en nani nga foka se duru ma du sulu lu be mi sa ayi o ko bana peu Aidara wa sulu sigoro to la ni jane bete sa basitande Aidara dangoroba Aidara sulu Aidara mikle me denisanu ladi Aidara ala ka sababu nyumange jamae amin ngonna le do ka da ka demisanu yere cha le du Aidara o ba jira ko bi kalame